Malik Konate ini sɔgɔma. Anbani sɔgɔma. Malik Konate san o san ni wagati kelen na maaw hakili bɛ jigin min na o ye kuranko ye. Oui. Laada a bɛ ka lakilen. Oui. Tile damadɔni na an y'a ye k'a fɔ don o don kuran bɛ tigɛ wa Bamakɔ kinw bɛɛ don. Oui. E m'a dogo i y'i ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni ko in ye mun de bɛ k'e tɔɔrɔ ko in na. Mun bɛ ne tɔɔrɔ Isa Kaba o de kuranko ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ programme bɔ. San tɔw la u tun tɛ programme bɔ. N'i kɔni bɛ bali dɔrɔn i bɛ so kɔnɔ kuran tigɛlen don i la. Donc an y'o kɛlɛ kɛ k'a fɔ hali ni y'a sɔrɔ k'a fɔ an seko t'a la ka se ka kuran tigɛ in bali parce que an y'o kɛlɛ kɛ cogo min na kuran tigɛ in bɛ se ka bali. Mais an y'a ye o ma se ka bali. Mais an ye kɛlɛ kɛ cogo min na o ka se ka programme bɔ ni kuran bɛ tigɛ mɔgɔw ka se k'i programmer ka se ka bɛn a ma. An k'u ka se k'o bɔ. Donc u continuer ɲinan ta la ɲɛ b'a la u bɛ programme bɔ kuma bɛɛ u bɛ communiquer quartier ni quartier in na ka daminɛ nin wagati la ka taa bila nin wagati in na kuran bɛ tigɛ nin quartier in na donc e ka quartier tɔgɔ t'a la e bolo ka fɔ e ka quartier tɔgɔ t'a la donc e bɛ kɔni bolo kuran kɔni b'e bolo 24 heures sur 24 o don in na mais e bɛ bali mun na dɔrɔn a fɔra ko quartier minnu da kuran bɛ tigɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kuran yɛrɛ b'olu fɛ yen mais a fɔra k'a tɛ tigɛ e min fɛ kuran bɛ tigɛ e fɛ yen tuma dɔ la u bɛ programme bɔ fɛnɛ ko kuran bɛ tigɛ sɔgɔmada fɛ ka taa bila fo 14 heures ou 15 heures la i b'a ye u b'a tigɛ sɔgɔmada fɛ fo su i b'a ye k'a fɔ a tɛ na donc an y'a ye k'a fɔ a dama tɛmɛna wagati dɔw tun kɛra directeur dɔ tun bɛ yen nɔ n'o ye Kulubali ye ale tun commencera ka se parce que n'i y'a ye k'a fɔ ko juru bɛ EDM na parce que dala n'o dalaminɛ ko juru bɛ EDM na ko wa EDM ka juru bɛ client na ko anw minnu ye particulier n'anw y'an ye particulier anw minnu bɛ k'a fɔ anw ye client misɛnmaninw ye i bɛ taa sɔrɔ a fan caman i bɛ taa sɔrɔ anw ka courant anw b'a sara wa ni mɔgɔ min fana bɛ yen ni prépayé t'i bolo parce que anw bɛ courant sara en avance anw bɛ wari de don a la fɔlɔ n'a fɔ crédit ka wari di énergie ma o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka courant da anw ma bon minnu fana bɛ yen ni compteur belebeleba b'olu fɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɛ prépayé o compteur in fana na n'i kalo kelen yɛrɛ kɛ sisan n'i kalo kelen kɛ kalo filanan na n'i ma taa sara u bɛ taa courant tigɛ i fɛ yen an ko an minnu bɛ courant sara u bɛ courant anw tigɛ anw na minnu tɛ courant sara courant b'u olu fɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di anw bɛ jamana in kɔnɔ donc anw fana ko tɛ se ka faamuya san 20 kɔfɛ ou bien san 21 kɔfɛ anw bɛ toujours ni problème na san o san ko jamana dɔw ka courant ko problème bɛ yen ko courant tɛ anw fɛ yen san o san ko an ka kabulu dɔ bɛ yen ko o pétera k'o de kɛra sababu ye ko courant tigɛra san o san kuma kelen de bɛ fɔ anw ɲɛna sani o yɛrɛ ta o yɛrɛ kɛra dabaliban ye ko expert dɔw de kan ka na groupe dɔw lajɛ k'o de kɛra sababu ye ko courant tigɛra anw fɛ yan donc anw ko o tɛ se ka kɛ o donc n'u tɛ se ni stratégie t'u bolo u ka taa maa kana stratégie bɛ mɔgɔ minnu bolo parce que n'i y'a ye an bɛ ka kuma fɔ dɔw b'a fɔ ko non k'anw ye o ye an bɛ kuma ko parce que ko nin ministre nana sisan nin directeur nana sisan a nana sɔrɔ ko tiɲɛnen don an ko non n'i y'a mɛn a nana sɔrɔ ko tiɲɛnen don dɔw ninnu gɛnna ka taa ka bɔ yen nɔ ale nana o kɔrɔ b'a jira ale kana nin stratégie min bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw ni tiɲɛni min kɛ ale bɛ se k'o tiɲɛni dafa mais n'ale nana dɔrɔn k'a fɔ an ɲɛna non juru b'an na depuis san hakɛya nin an bɛ nin problème na donc o kɔrɔ b'a jira stratégie t'ale bolo donc anw kɛlɛ ye mun ye anw mago bɛ courant de la kuma dama ni compteur b'i fɛ yen courant kan ka k'i fɛ yen donc n'u tɛ se k'o kɛ u ka essayer k'a lajɛ n'u tɛ se k'o kɛ courant compteur bɛ kɛ minnu fɛ yen nɔ n'u bɛ se ka dɔ b'o la k'a fɔ anw tɛ se ka nin bɛɛ ta en charge u k'o fana fɔ an ɲɛna minnu bɛ compteur b'u fɛ u ka compteur b'u fɛ minnu bɛ compteur kɔni b'i fɛ kɔnɔ u ka contrat fɛnɛ na ni compteur b'i fɛ tant que n'i bɛ crédit kɔni sara courant kan ka k'i fɛ 24 heures sur 24 donc an tɛ se k'o faamuya cogo si la o k'a fɔ k'anw ma sigi k'an da mago o ko kan. ayiwa Malik mun bɛna kɛ. mun bɛna kɛ anw b'o de kɛ sisan o de ye ka dénonciation kɛ dénonciation kɔfɛ o fɛn jumɛn ka se ka fara ɲɔgɔn kan parce que jamanakɔnɔden bɛ k'a fɔ k'i bɛ sigi ka ko lajɛ ten i b'a ye k'a fɔ kala bɛ turu ɲɛna donc anw bɛna wulikajɔ de kɛ wulikajɔ ye mun ye soit u bɛ solution ɲini courant ko la walima olu bɛ taa ka bɔ yen maa bɛ na maa mun bɛ solution sɔrɔ a ko la donc mɔgɔw b'a fɔ ko anw bɛna toujours an b'a fɔ maaw ka taa ka bɔ yen mɔgɔw ka taa ka bɔ oui mɔgɔw ka taa ka bɔ yen parce que n'i y'a mɛn an ko karisa ka taa ka bɔ yen parce que ale dɛsɛra de donc an bɛna ni maa ɲini maa mun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ fana nana n'o fana ma se ka kɛ a fana bɛ taa. Malik an y'a ye nin ɲɔgɔnnaw la a caman tan dira ka manifestation kɛ nka mɔgɔw tɛ bɔ aw jigi b'a kan ko zen ko ni kow kɛra ko mɔgɔw bɛna bɔ wa k'a sɔrɔ kɛ ɲinata in tɔɲɔ ka bon dɛ ani sunkalo donnen don ɲɔgɔn na. oui o fana ye problème ye Mali la k'a fɔ n'i ko k'i bɛ kɛlɛ kɔni kɛ i k'i ni jigi da jama kan i b'i ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ de maaw bɛ sɔrɔ ka tugu i nɔfɛ misala suruna 2017 la quand an wulila waati min na ko a référendum kɛlɛ référendum manifestation fɔlɔ la fo ka taa se filanan ma an ye wulikajɔw kɛ ka maaw wele i b'a ye réseaux sociaux kan maaw kora non an t'a la an bɛ bɔ an bɛ nin kɛ mais a don na an taara sɔrɔ mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de bɛ taa kɛnɛ kan mɔgɔliko fana na an y'o sitting kan an ye tile 40 kɔ de kɛ sitting na diɲɛ don o don maaw b'u intigné réseaux sociaux kan maa kasabi camanw
mais il t'a sur un sitting de 9h à midi, il t'a sur mon côté, mon tour, mandola, pour le Keneka. Mais à ce niveau de là, moi, je conscience sur ce niveau de là, moi, je suis sur, moi, je suis sur la fragnon, ni à ante à banana, parce que follow que la flana kera, ama en consigne, ama salia, ou grâce au bien, machama farlanionka. Ni à takala de M5 train, la même chose. Wati dola, il va mau, te bo wati do, mais, faut n'a que mau adira, donc, on nous a eu de ça, ni be lutique, ma kele ne be litu dam ne follow ma to be sur la toile. Ni à benali taraka opportunity, parce que ma kele ne adam ne ma kele ni bonenana. Donc, au fana kera, mau tukura, ni à me Moussa Traoré tara, ma kele fene de marché da kabo, cathédrale la kasira jankele mineo. Ni à me fait, ça dit, on a un chama, exemple, chama be, taso ma kele ma fla de be, kodo dam ne, mau to be dessus. Donc, on te, kafokame jamakula, ni mam nana franka. Salam lafia ni mom tane mana franga on buga nga keleke na nyina bora abe nyina bo ambede on ko be wuli ka keleke to mna kasika ngani songa ira parce que en constitution fene ko kelene ira on fene na ni femma be jamana ko ika wuli kasiki ngani songa ira mais ka tasro violence tala karli tala ni tala ka foka yoro jini ko shitala mais ki kan ni songa ira an songa ira to la Malick Ambifo amba o ire fu merci beaucoup merci beaucoup merci. Maliki Konate ka laseliw tun ye nin ye wulikajɔba kan wulikajɔ min bɛna kɛ kurantigɛ bamali min bɛ an fɛ yan nɔ walasa fura ka se ka sɔrɔ o la faamuyaliko ɲuman an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin wagati laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ kurantigɛw ko kɔni a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Amadu il faut que solution ka sɔrɔ a la an bɛ don o don fɔli duman kɔnɔna la ni o bɛ clip du jour ko fɔ sɔgɔmada in na Umu Sangare la diva ale ka fɔli duman min an bolokɔrɔ Umu Sangare maa tɛ ale ko fɔ maa ye bilen an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ sabula a taara Mali kunnawolo diɲɛ dugu caman na sɔgɔmada in na Umu Sangare ka fɔli duman min bɛ an bolokɔrɔ o de ye ko Mali ɲalen nka a version min bɛ an bolokɔrɔ o ye concert live ye an ka jɛ k'o lajɛ. Umu Sangare la diva ale ko Mali ɲalen dalen b'a la k'a fɔ aw ye nisɔndiya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin fɔli duman in ye nin b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso lasɔrɔ sɔgɔmada in na décryptage bɛ na tali kɛ fɛn min kan o de ye SEMA o maa ɲɛma SEMA ni o bɛ coordination des mouvements de l'Azawad ko fɔ ale maa ɲɛma fagara yan nɔ Bamako tarata don o la Isa Kaba Sidibe ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Kaba in sɔgɔma Fanta Tomota ka i fo ka Amadou El Konare fo ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ Mali fan o fan ani Mali kɔ kan. I bisimila an bɛ don an ka baro kɔnɔ fɛn min kɔni ye nin waleya in ye a kɛra Bamako yan nɔ tarata don SEMA maa ɲɛma ni o ye Ould Sidati ye ale kɔni fagara yan nɔ a ka d'an ye d'abord Ould Sidati ye jɔn ye fɔlɔ. Ould Sidati ye lɔkɔli karamɔgɔ de ye lɔkɔli karamɔgɔ min ni a bangera dugu min na a bɛ fɔ o de ma ko Bɛr Tɔnbɔkutu mara la Ould Sidati n'i y'a ta ka jateminɛ a tun bɛ maths physique chimie de kɛ maa don min bɛ bamanankan mɛn parce que a y'a ka lɔkɔli mɛtiriya kalan hakili la ni kan ka ba ta a bɛ bali ne la a fana y'a ta kɛ yen nɔ mɔgɔ min don arabu de don arabu min ni Tɔnbɔkutuka don contrairement à ce que les gens pensent k'a fɔ ko rébellion mɔgɔ bɛɛ tila bɛɛ bɛ bɔ Kidali de Ould Sidati tɛ bɔ Kidali a bɛ bɔ Tɔnbɔkutu de précisément Bɛr a ka jɛkulu tɔgɔ ye ko MAA Mouvement Arabe de l'Azawad n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko arabuden don n'i y'a ta ka jateminɛ o mouvement damadɔni de farala ɲɔgɔn kan n'i ye SEMA ta ka jateminɛ SEMA ye mouvement ba saba de ACIA Haut Conseil pour l'unicité de l'Azawad ni o ɲɛmaaba ye Algabas Ag Intala ye ka fara o kan MLNA n'o ye mouvement national de libération de l'Azawad o ɲɛmaaba ye Bilal Ag Sherif ye ani MAA n'o ye mouvement arabe de l'Azawad o ɲɛmaaba ye ale Ould Sidati ye Ould Sidati n'i y'a ta ka jateminɛ ale de tun ye SEMA ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ kɛ nin jɛkuluba saba SEMA ɲɛmɔgɔya bɛ falen olu ni ɲɔgɔn cɛ wagati ni wagati kɔngɛrɛw senfɛ tɔ fila ninnu Bilal Ag Sherif fɔlɔ de tun ye SEMA ɲɛmɔgɔ ye o bɔra yen nɔ Algabas Ag Intala kɛra ɲɛmɔgɔ ye tour sera ale de ma ale de tun bɛ ɲɛmɔgɔya la o de la a bɛ fɔ ko président en exercice donc wagati laban in na Ould Sidati de tun ye SEMA ɲɛmaaba ye ne yɛrɛ taara Ould Sidati ka MAA ka kɔngɛrɛ la fo Bɛr. Oui. Ok Kaba o la kunnafoniya jumɛn de b'e bolo Ould Sidati ka fagaliko kan.
ulu sidati ka fagali ko yɔrɔ bɛɛ a mana bɔra bɛɛ ye k'a fɔ ulu sidati yɛrɛ bɛ mɔgɔw fɛ minnu kun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Burkina ma fo ka se Blaise Compaoré o fagali ma o la Blaise Compaoré ka binni ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ Blaise Compaoré binnen ka bɔ Burkina fanga ɲɛmɔgɔya la o y'a sɔrɔ an ka banbaganci minnu kun sigilen don Burkinakaw fɛ yen nɔ a ma ɲɛ min kɔ u bɛɛ ye so sɛgɛrɛ ulu sidati b'o mɔgɔw fɛ a mɛnna Burkina o cogoya la ten tɔ nka u obligera ka segin so ale sigiyɔrɔ nin labɛn Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ma Sirakɔrɔ Nɛgɛtana yɔrɔ min ni u b'a fɔ a ma ko Kidal Kurani a kɛlen don ka so jɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ kuranbatigɛ min bɛ sen na nin wagati in na o kuranbatigɛ de senfɛ a ye laɲini kɛ depuis su fɛ a ka fɛngɛ fɛ a ka mɔbilibolila fɛ Keita k'o ka cogoya bɛɛ kɛ sini dugu kɔni kana jɛ ka sɔrɔ o ma groupe dépanneur dɔ ɲini ka d'ale ma ko ka sɔrɔ kɛ k'a ka denbaya ma sunɔgɔ surɔ donc sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati Keita ye dépanneur dɔ sɔrɔ ka na o yɛrɛ bɛ bɔ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ye Sidibe welelen ka na olu Sidati ni Sidibe bɛ a bɛ ka groupe défaut min bɛ groupe la ka sɔrɔ kɛ ko groupe bɛ sa de a b'i to wulilen dɔrɔn ka sa donc Sidibe bɛ k'o lajɛ tuma min maa dɔw nana pick-up jɛman dɔ la kunnafoni kunfɔlɔ tun y'a jira k'u nana moto la ni sababa tɛ bɛn ka sɔrɔ kɛ n'i ye mugu ci mɔgɔ la Bamakɔ yan nɔ moto la a ka ca Ala fɛ i bɛ gɛn ka minɛ joona joona donc u tun bɛ pick-up jɛman dɔ de la a vitre tɛntɛnlen don o na dɔrɔn ka mɔbili jɔ ko kelen dɔrɔn ka mugu wuli cogoya min y'u ja ka mugu wuli a ɲɛ 40 ma k'a kɛ fiɲɛtɔ bere yɛrɛ ye ka mugu wuli a ɲɛ 40 ma k'u kɔ kɛ bɔ ye donc u kɔni dara la k'a fɔ ko olu Sidati kɔni k'u ye o sɔrɔ donc ani Sidibe min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ comme o tun kɔdonnen don k'i kunkolo don groupe sinzan kɔnɔna la donc il me semble que kisɛ dɔw ye ale fana sɔrɔ nka ale ni ma to olu Sidati fana ni ma to a yɔrɔnin bɛɛ a ye wele bila mɔgɔw ma a denkɛ ni a ka chauffeur kɛ n'o ye Keita ye donc olu bolibagatɔ na k'a ta u taara n'a ye an ka clinique dɔ la Bamakɔ yan nɔ nka a ma ɲɛ min kɔ a ni tora a da fɛ o ye kunnafoni ye min bi in na bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ ko o ye ko taabolo ye maintenant munna kuma bɛ o yɔrɔ de la munna ulu Sidati min ni a dɔnnen don k'a fɔ tiɲɛ don banbaganci kɔrɔ don nka bi in na a tintinnen bɛ kosɛbɛ accord lawaleyali kan nka a tintinnen bɛ fana ni maa minnu ni olu kɛlen don ka ko kɛ ko gɛlɛntigiya ye a tintinnen bɛ olu kan walasa fan fila ka se ka ɲɔgɔn faamu o jɛlen don mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ye radicaux ye hali banbanci jɛkulu kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ye ko gɛlɛntigiw ye nka ulu Sidati tɛ o ko gɛlɛntigiw fɛ est-ce que o de kama ko gɛlɛntigi ninnu minnu bɛ banbaganci jɛkulu kɔnɔ olu de y'a laɲini ka ulu Sidati faga wa o ye ɲininkali fɔlɔ dɔ ye min bɛ da kɛrɛfɛ ɲininkali filanan fana bɛ yen nɔ n'i ye ulu Sidati ta ka jateminɛ fana i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali ko ka d'a ye k'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali o man di mɔgɔ dɔw ye Bamakɔ yan wa o man di mɔgɔ dɔw ye hali jamana marabolo wɛrɛw fɛ o dɔ ye jadi walekɛlaw ye an bɛ minnu wele ko terroriste alors que ulu Sidati dun bɛ ka kɛ sababu ye bɛnkan sɛbɛn lawaleyali ani sababa bɛ ka bɛn olu tɛ terroriste arranger ka sababu kɛ ni bɛnkan sɛbɛn lawaleyala kɛnɛ bɛna bɔ a bɛna dɔn sisan mɔgɔ o mɔgɔ ni e kɛra marifatigi jɛkulu ye ni i tɛ parce que mɔgɔw dɔnnen tɛ groupe armé marifa b'olu bolo maa wɛrɛw marifa b'olu bolo terroriste b'u dogo o de kɔfɛ ka attaque kɛ donc ni groupe armé bɔra marifatigiya la ko accord lawaleya olu ka désarmer totalement c'est sûr que terroriste bɛ to kelen na o la ni marifa yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ min bolo ni e tɛ MINUSMA ye i tɛ Barkhane ye i tɛ Mali armée o kɔrɔ k'a fɔ k'i ye terroriste de donc o tɛ terroriste fana arranger o thèse bɛ yen nɔ thèse wɛrɛ min bɛ yen nɔ min ni o yɛrɛ kuma ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye découpage ye yɔrɔ a fɔli ɲɛna ulu Sidati a bɛ CSA la comité de suivi de l'accord a bɛ o CSA cɛ la mais jɛkulu minnu fana sigilen don ka réflexion kɛ région kura minnu sigira olu région bɛ lawaleya cogo di ni bɛ fiyɛ o la cogo di cercle jumɛn bɛ taa cercle jumɛn fɛ o fana ko ye balawba ye jamana kɔrɔ yan fan fɛ ulu Sidati da bɛ o Tawudeni Tombouctou ka sɔrɔ k'olu ka surun ɲɔgɔn na o dugu ka surun ɲɔgɔn na dugu jumɛn kan ka taa Tombouctou fɛ jumɛn kan ka taa Tawudeni fɛ ulu Sidati da bɛ o baara la o dun Tawudeni yɔrɔ dɔ bɛ yen siya dɔ bɛ yen ko Brabesiw olu depuis wagati jan olu yɛrɛ bɛ to ka sɛbɛnniw kɛ kuma dɔ la k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko ulu Sidati de bɛ fɛ ko olu ka communauté fara ka sɔrɔ kɛ olu fɛ
dugu dɔw bɛ o kun kan ka taa olu ka siya mɔgɔw fɛ u ka se ka to kelen na nka k'olu ka dugu dɔw Berabishi dugu dɔw bɛ yen nɔ k'olu yɛlɛma k'olu dɔw kɛ Tawudeni ye ka dɔw yɛlɛma k'u kɛ Tombouctou ye donc o dimi bɛ olu la est-ce que o kama de don a ka sɔrɔ kɛ o ko kelen kama mɔgɔ dɔ delila k'a tenter ka hali o commission mɔgɔ wɛrɛ faga n'o ye Ousmane Ould Saïd ye o fana kɛra Bamakɔ yan Ould Medu fana tɔgɔ tun b'o ko kelen na Ould Medu surasi do général donc ale fana tɔgɔ bɛ ko in na mɔgɔ dɔw delila k'a ɲini k'o fana faga Karantigibugu nin ko kelen senfɛ o thèse fana bɛ yen nɔ kunnafoni laban ye min ye o ye k'a fɔ tigɛ dara maa dɔ kan maa min ni a tɔgɔ ye Ali Ould Alla ale fɛn fila b'ale nɔfɛ d'abord a minɛna marisi kalo in tile 17 tɛmɛnen terroriste jɛkulu dɔw fɛ nka a tilala ka sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ ko bon a jabajɛra dɔɔni nka ka fara o kan Berabishi minnu bɛ ka fɔ tantɔ n'o ye siya min dusukun tɔɔrɔlen don ni cɛnin y'o siya dɔ fɛnɛ ale minɛna kunu aéroport la maintenant a ye nin waleya in kɛ jadi walekɛlaw ka hukumu de kɔnɔ wa walima a y'a kɛ a ka siya ka hukumu de kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ olu ni tɔɔrɔlen don ko Ould Sidati ninnu ye olu ka marabolo dɔw tigɛ k'u di marabolo dɔw ma ɲininkali camanba de bɛ yen minnu enquête jɛlenw indépendante o de bɛna kɛ sababu ye k'olu jɛya pour le moment ninnu kɔni ye thèse ye mɔgɔw bɛ ka hakilina miiri kɛ thèse minnu kan. D'accord Amadou. nin ko in kaba a bɛ se ka na gɛlɛya jumɛn lase bɛnkan tagali ɲɛ ko ɲɛw ma. reconnaissance que nin bɛ gɛlɛya lase Ould Sidati ye modéré do wa mɔgɔ kalannen fana kun don sema kɔnɔna la a ka règne kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ les choses ont bougé cogoya wɛrɛ la parce que tuma min Algabas ak Intala ninnu kun bɛ ɲɛmɔgɔya la Algabas yɛrɛ tun bɛ ɲɛmɔgɔya la wagati min semaine kelen i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko an ni Bamaganci kɔrɔ an bɛnna ko dɔ kan semaine prochaine u bɛ communiquer bɔ k'a fɔ k'u to o la donc sen kelen kun tɛ mais depuis Ould Sidati nana ɲɛmɔgɔya la c'est vrai que stabilité nana relation kɔnɔ fɛnw tɛ kɛ kunfɛ kow ye hali ka to ka bali ka ko lankolon dɔw kɛ Kidali olu dabila hali n'o y'a sɔrɔ Ould Sidati seko ba kun tɛ Kidali la ten kosɛbɛ ka sababu kɛ Algabas ninnu de ye Kidalika ye mais Ould Sidati tɛ Kidalika ye o de bɛ Kidali ka anniversaire fêté ninnu ni fɛn ninnu ML n'a ka fɛn caman ninnu o de b'o expliquer mais toujours est-il que a bɛ solution ɲini walasa f'u ka siri u dan na donc Ould Sidati tagali bɛna baaraw gɛlɛya dɔɔni hali n'a tɛ baara tiɲɛ pewu mais a bɛ baaraw gɛlɛya nɔgɔya minnu tun bɛ ka don baara kɔnɔ hali ni fɛn bɛnkan sɛbɛn relecture kuma Ould Sidati bɛ mɔgɔw fɛ minnu tun tɛ k'a exclure mais Algabasiw bɛ mɔgɔw fɛ minnu o tɛ se ka fɔ olu ɲɛna yɛrɛ fiyewu donc vraiment il faut reconnaître que Ould Sidati bɛnkan sɛbɛn kuma la ni Ould Sidati tɛ yen nɔ a baara bɛ gɛlɛya dɔɔni. Ok, o bɛ sɔgɔmada in na décryptage datugu kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo Ould Sidati ale ka fagaliko kan o bɛ tali kɛ na an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ kumakan laban. Kumakan laban ne yɛrɛ ni Ould Sidati an voyagera ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ye baro kɛ a ka interview caman bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ne ye minnu kɛ ka sɔrɔ kɛ an taara wa congrès la o kɔfɛ Tombouctoukaw karila ɲɔgɔn na mankan dɔ senfɛ an taara o fana na ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ la an bɛ baro kunkurunin kɛ hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ min ka baro ka dɔgɔ kosɛbɛ il est très méfiant. Oui. D'accord. Amadou. N bɛ dugawu dɔ kɛ Ala ka hinɛ la min kɛlen filɛ nin ye nin b'a jira k'a fɔ maa si tɛ lakana jɔnjɔ kɔnɔ parce que nin fagara faga cogo min na k'a bɛ se ka fan bɛɛ sɔrɔ mɔgɔw kana don mobili vitre fumée la ka vitre jigin ka marifa wuli ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ o kuma hali bi u k'a lajɛ fɛnni dɔw bɛ yen mɔgɔw b'u ɲɛ pan kunna jate ka kɛ a la ni sigidaladenw ka jateminɛ k'u ka dɛmɛ kɛ ka kunnafonidilaw lakanabaaw dɛmɛ kosɛbɛ. Halisa an bɛ dugawu don kɛ Ala kan an bɛɛ lajɛlen lakanda kanubagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin bɛ bi alamisa renouveau matin datugu. Ko énergie maaw fana k'a lajɛ. Kurantigɛba in. K'a lajɛ parce que u tɔgɔ bɛ nin fana na. Sera sabali. A kuma fɔra ka fɔ ka Tɔgɔta ka kuma don sera sabali ye koyi an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la i sunnen don tile b'i kan hali Ala ma taa gilasi o tɛ sɔrɔ a ko gɛlɛyalen don dɛ. Ji b'a bɛɛ la.
a tɛ a gɛlɛyalenba de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sigida 5nan Moptikaw fɛ yen nɔ a gilasi ko kuma n'a fɔra makari ko dan don an bɛ Ala deli kurantigɛ banbali solution teliman ka se ka sɔrɔ a la kanubagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni Ala ma basi kɛ an na sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka tile hɛrɛ